tubabu kana yani arabu kana ko dɔw de tun b'an fɛ yan ladon dɔ tun b'an fɛ yan polisi tɛ yan gendarme tɛ yan bulon bɛ yen dugutigi bulon bɛ yen nɔ an ka gɛlɛkɔrɔlaw bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ ladamu yen nɔ fɛnw bɛ kɛ sonyɛli tɛ kɛ nkalon tɛ tigɛ janfa tɛ kɛ donc ko k'o yira denmisɛnninw na an ye film dɔ ta ka film nin daminɛ o la o daminɛlen an ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan bon mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu y'an dɛmɛ baara la kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛna kun cɛ parce que kuma dɔw b'a kɔnɔ ko k'a fɔ ko ni gɛlɛya kɛr'i la cogo cogo gɛlɛya nin n'i y'i cɛsiri k'i jija ka limaniya ta i bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ i b'i ka diɲɛlatigɛ kɛ a tɛ dankari kɛ mɔgɔ ye adamadenya la. Ne tɔgɔ Musa Fofana ne bɛ ka rôle min jouer o ye ancien combattant ka rôle ye n'u b'a fɔ a ma ko Fajala. I ni ce samagaw don nse Fajala ala n'i ka timinandiya ani ka cɛsiri ani kumakan min donna dugudenw tulo la fɛn min dɛ o kɛra sababu ye musomanninw ka furu joona u y'a dabila pewu. O ye ne jɔyɔrɔ de ye o ka k'a dɔn k'a fɔ ko musomanninw ka furu joona k'a bɛ na ni kɔlɔlɔba de ye musomanninw ma ni musomannin ma jo n'a ye kɔnɔ ta a jigituma ba bɛ se ka sa walima den bɛ to a la o man ɲi o man ɲi nka Fajala o n'a ta o ta foli belebele b'i ye sa an b'i fo ka segin k'i fo tuguni sabula i ko denmisɛnninw ka kalan o y'u ka hakɛ dɔ ye o ko ka tila k'u labɛn u ka b'u yɛrɛ la sabula olu de ye sini ɲɛsigiw ye mun ka di k'o bɔ. nin diyara ne ye n'u y'a faamu ka ban ko musomanninw ka furu joona k'a bɛ kɔlɔlɔba de se u ma u ka ekɔliko bɛ tiɲɛ u yɛrɛ bɛ labɛn u bɛ kasaraba de sɔrɔ ɲɛmaya o man ɲi sa. o man ɲi a man ɲi o man ɲi hali dɔɔni ayiwa ne bɛ sira ɲini. ancien combattant ka rôle nin rôle ba don parce que sinima in na ancien combattant bɛ komi polisi gendarme garde justice dɔgɔtɔrɔ ale de bɛ sariya ko labato dugu in kɔnɔ ko jugu fara ko ɲuman kan ancien combattant min na a kan ka tɛmɛ sira ɲuman min fɛ ancien combattant b'o kɛ. N'i sen ta ka da n bɛ kisɛ bɔ nun fɛ jugu kun kelen ka fisa nin jugu ye e ye jɔn ye. ne ko Fajala jugu kun kelen ka fisa nin jugu ye o mun kelen bɛɛ de la dɛ e b'i ka marifa da jɔ ne la. ne bɛ ka n labɛn de u ye muso ka dugu minɛ k'a dagakolo ci ka finikolo ci n bɛ ka n labɛn n'o tɛ u bɛna an sɛden minɛ ka taa n'an ye. e kɔni b'a kalama ko dugu donda tɛ labɛn kɛyɔrɔ ye e t'a kalama k'a fɔ ko an ka sɔrɔdasiw kelen bɛ k'u labɛn k'u cɛsiri jamana lakalani kalama e t'o kalama. ayi ne t'o kalama. n'i t'a kalama ne y'a f'i ɲɛna nin n ye n to yɔrɔ jan fɛ ka mugukan in de mɛn n tun bɛ k'a tigi nin ja e Fajala de don. ancien combattant rôle nin a kɔni a confiera ne la a dira ne ye ne kɔni bɛ dugawu de kɛ sa sinima nin a ka taa ɲɛ ala ka to mɔgɔw ka faamuya k'a fɔ ko sinima nin titiri yɛrɛ ko ɲi ni nɛn olu bɛ da kelen kɔnɔ olu bɛnnen don o bɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o de ka di bɛɛ lajɛlen. kariba ka marifa filɛ nka dugutigi i b'i jɔ i jɔyɔrɔ la. kosɛbɛ. dan kana kari mɔgɔ si la dugu in kɔnɔ yan bin kana kɛ mɔgɔ si kan bɛɛ ka hakɛ ka d'i ma n'o kɛra dugu bɛ ja. ne y'o faamuya o. o tuma an bɛ ala deli sinima in a ɲɔgɔnna caman ka dilan bɛn kan diɲɛ kɔnɔ dugu kɔnɔ jamana kɔnɔ bɛn ka sabati bɛn ni ɲɔgɔn cɛ o de ka di ancien combattant ye. dugutigi ne ye kakɔlɔden yɛrɛ wolo de ye ne ma deli ka bɔ mɔgɔ sigi jigi kɔrɔ la guerre la tubabu tulobilenw tubabu u nana ne ma ko Fajala ko s'il te plaît ko n ka don u jigi kɔrɔ n k'a ka jɔ n kɔfɛ an sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen farafintigiw ninnu u nana ko Fajala don an jigi kɔrɔ n ko a y'a jɔ n kɔfɛ labɛn bɛ n na wa bi bi in na kisɛ wulila fan bɛɛ ka sisi kɛ fan bɛɛ bi bi in na u bɛɛ b'u ka so foyi m'u sɔrɔ aw ka karabu kuma in nkalontigɛ kuma in nanbaratɔ k'a fɔ ko ne k'a don aw jigi kɔrɔ n tɛ o de y'a to ancien combattant a dira ne ma a diyara ne ye fɛn min ka jugu wo kɔnɔ fɛn ma n tɛ taa ci la
Fajala sɔgɔma. janfantiw ko labanbaliw aw de ye dugutigi sigi k'aw b'a gosi aw y'o kɛ mun na. Fajala sabali an m'a dabɔ nin kama. o tuma aw jɔra aw ka jalaki kɔrɔ wa aw jɛra ka dugutigi min sigi ani kɔlɔsili ka kan ka dugutigi bugɔ aw t'a ɲɔgɔn kɛ bilen aw si kɔnɔ. Fajala an jo t'a la anw kamana gannen de ye dugutigi minɛ k'a siri kamanagan de y'an bilala anw b'i deli i ka yafa an ma an jɔla an jaraki kɔrɔ. hali ni burama ko k'a bɛ sankolo jigin k'a fɛnsɛn dugu ma o man k'a to aw ka dugutigi janfa. Fajala an b'i deli an bɛ jɔ an jalaki kɔrɔ i ka yafa an ma. ne fajala ka dugutigi sigilen aw b'o janfa ne fajala tɛ jɛn'a ye wa n bɛ kabako yira aw la bi pourquoi senkan a tɛ ɲa fo n ka n ta sara. bɔkari min ye sɛbɛnni fana kɛ ala k'a to ala ka mɛn an kɔrɔ ala ka hakili ɲuman d'a ma ala k'a to a ka nin ɲɔgɔn caman kɛ hali mɔgɔ wɛrɛ ci fana u ka nin ɲɔgɔn caman kɛ ka bɛn sɛbɛn a ka kɛ jamana kɔnɔ o de ka ɲi kosɛbɛ o ka ɲi jamana ma nin diyara ne ye nka i b'a fɔ muso nin ye ko furu ye furu tututu de ye gɛlɛya mana cogo o cogo a kana cɛ janfa. Fajala n y'o yɔrɔ faamuya Kariba e de bɛ kɛ yafaba ye yan nɔ. k'a yafa ne yan. Fajala e delila sa. araba hinɛ la. tɛgɛrɛ fa kun i ka dɔnkili da. ka dɔn kɛ. i tɛ dɔn kɛ. a bɛ dɔn kɛ. cɛkolonba cɛ tɛ dɔn kɛ cɛkolonba ni minɛna tɛgɛrɛ fɔ. cɛ tɛ dɔn kɛ cɛkolonba cɛ tɛ dɔn kɛ ni minɛna cɛ tɛ dɔn kɛ cɛkolonba cɛ tɛ dɔn kɛ ni minɛna cɛ tɛ dɔn kɛ cɛkolonba cɛ tɛ dɔn kɛ ni minɛna cɛ tɛ dɔn kɛ cɛkolonba cɛ tɛ dɔn kɛ ni minɛna e Fajala. i jɔ. n jɔ. Fajala lajɛ sa hinɛ la sa. k'a lajɛ cogo di e n'a jamakan tɛ wa e bɛ Kariba duguni la k'a bɔra ja cɛkolonba dogolen bɛ yan i bila ɲɛ. yama. a ka taa. Fajala hinɛ a ka la taa. ko lalang ele dan ko k'a yira mɔgɔw la yani tubabuw ka na dɔnniya dɔw de tun b'an fɛ yan kalan dɔw de tun b'an fɛ yan ko k'o kalan ta ko k'o yira mɔgɔw la yani arabuw ka na yani tubabuw ka na maintenant sisan denmisɛnninw u tɛ ka makɔrɔw ka ko lamɛn ko k'o fɛn labɛn bon sisan aw nana an dɛmɛ o baara la ko k'a fɔ fana gɛlɛya n'a nana mɔgɔ kan cogo cogo ko gɛlɛya in bɛ ban ko aw k'o baara kɛ a y'a baara kɛ ne ko n ka kun tɛ se ka cɛ fɔ a k'a yira nisɔndiya yira k'a fɔ film nin baara nin kɛra bɛn ani kɛlɛya min kɔnɔ a k'o nisɔndiya yira mɔgɔw la a k'o fɔ. Le Mali est un peuple pacifique qui n'a qu'une seule aspiration, celle de la paix, de la cohésion sociale, du respect des religions et des libertés, du développement économique et social pour toutes les ethnies qui y vivent et y cohabitent pacifiquement et fraternellement depuis des millénaires. Le Mali est un peuple pacifique qui n'a qu'une seule aspiration, celle de la paix, de la cohésion sociale, du respect des religions et des libertés,
du développement économique et social pour toutes les ethnies qui y vivent et qui cohabitent pacifiquement et fraternellement depuis des millénaires. En accompagnant les réalisateurs, j'ai compris que cette série répond à 3 préoccupations. La première, c'est de faire une série de haute qualité pour la diffusion sur leur thème et de répondre aux préoccupations de leur thème, qui est de montrer que le Mali est un pays de paix, qui n'a qu'une seule aspiration, celle de la paix, de la cohésion sociale. La deuxième, c'était évidemment de véhiculer les messages de l'UNICEF et ses partenaires sur la résilience et l'enseignement d'Okaïdara, que le professeur explique beaucoup dans beaucoup d'épisodes de la série. Et la troisième préoccupation, c'était bien sûr, dont je suis bénéficiaire, c'est de faire la promotion des jeunes sur le plateau. Et vraiment, je suis très fier d'emboîter les pas de notre maestro Bokar Sidibé. Et je termine en remerciant les DG de l'URTM qui croient beaucoup aux jeunes et qui ont accepté de participer à ce projet. Et je remercie l'UNICEF et ses partenaires. Fadjala ne kun b'a fɛ ka kuma dɔ fɔ i ɲɛna n'a ma k'i ma baasi ye. Ayi baasi tɛ. Karan dugudenw u b'a fɛ ka adamadenya kɛcogo ɲuman kɛ e fɛ koyi. Nka kuma bɛɛ lajɛlen na marifa in de b'e bolo ka yaala. Fadjala marifatigi fana nɔfɛ yaala a ma nɔgɔn dɛ. Han? Aruna, o kuma ne bɛ ka bagan de k'aw fɛ wa? Ayi, ne m'a fɔ ten. Aruna, i tɛ min dɔn. Dugu in kɔnɔ yan, ne Fadjala, ne de ye policier ye, gendarme, gardien, eaux et forêts. Ne Fadjala de ye kojugukɛlaw kala ye. I y'a mɛn wa? Awɔ, n y'a mɛn Fadjala, nka marifatigi ale ni dimi man kan. Marifatigi man ka funu dugudenw kɔrɔ. Ne tun b'a fɛ k'o yɔrɔ de fɔ i ɲɛna. Ayi, ni ma funu. Nka ni n ka kuma digili la yafa n ma. A digira n na, n yafara fana.